Salam alaikum. Alaikum salam. Amba, mbarayo. Amba, kulubali. Amba, sumo bedi. Alhamdulillah. Amba. Amba ko Allahumma ajizana shaykhana wali dinna al-muqtar khairu ma huwa alim. Allahumma ardi ala ruhi gawzu sagalain. Sidi Maulaya Qadir Jilani Shaykh wa Shaykhina ahlu wal akhir. Allahumma bi hurmati wa bi haqqi Shaykh al-arifina. Shaykh al-Qadir Jilani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. Rwanda hapo. Alafu kwa ambi fulpele lebala se an karamogo ali kuma ka wuli ka jo anaka chetri na ka ma karamogo bela jeni kita ku ni ta bulu dan ko bela jeni ka do ka ko tinni manga ma kan karamogo mu ko ba kan ka do ka tere inshallah nara da ay way ci fayda duwan do dama alhamdulillah rabbil alamin bay ni baru ni ko fayda da mo kada ya putale Kerengat kami faidam di kabagan dalam ma ani jiri mbi wasilan ni afalilin ko on basu kutere wa baru ni wasila ba soro adige ubi no tiri ya dola iba ko tiri ya dola ni ko mangurusu an to mono bude kerengat ma baru mo ni be ka ko ele ya yere ko ka forum bul ka libu bul ka kele akola ko jiga ro manguru prabu ni dimbi nani an Patomonon feneni dimbi kononto ani fla tomonon bulu ipi kononto ni fla mangoro frabulu dimbi nani ati baru kate mogo madro ka hasbunallahu wa ni'mal wakil ko tebe mangoro frabulu dimbi nani nduringa kani tomonon bulu pa ngonga ka susu nu ya susu ka klafle daro flo ka parakanti nya kamila klaro fla na ko ke jila baru dungilen do kayele bu jo feno ko ni ai Claro kolom melu na parakanti kula no jaro ka parakanti na kami wala baru ka usul dam ne ala ka je ne atoro ka pubbe de ka jele inshallah wala be boda du mo ka kunya la albi ni o manguru problem kilini ko monon bulu kilin ta ka je ne ko munu be ka postiri de panga ka boka baru ko ko ya ro ka to monon bulu be kuru saba ko manguru problem tire ka ta kuru nani ni be kuru ulum bla mo temere ko do ka te mo ko ma ambulu dan ko kara mo ya otigi ka tabati ada sebe wi shiyon kononto palle muru dim kononto nyini ko fana tige ni go para prime da do daga kono ka sur kan nashi ka ka to ni prime mono ka ko kle kononto ya fara musu ka be ko kle kononto mana ke green na trafon be ka bi prime ko ko do ni siri blow be na mi play yere fana be ka ki boro ko na la ni mo ni ko kononto ya ala da ji bi ke ka bada madina tamu me kona bi kishi sirwero fana soralima mono bulu kelini aboko albi to mono bulu kelini mangoro probulu kelini ta je dimne mo mo be ka ko firikelaw de do ko mo ko bi marché la ko tebe baro ko jija dro ka mono bulu ke dimbi kono to ni pla o te menen ko ka mangoro probulu fana ke dimbi nani ani duru o ka mangoro probulu ensemble la ka bismillahirrahmanirrahim de sebe aka arahimin ti fara alika no ya sebe o bina ni nduringa ogani ko monon bulu dibbi ko non doni bla o ka be fara nga ka su ko te mo ma o ka bi hurmati muhammad sallallahu alaihi wasallam ba bi hurmati muhammad sebe o yeshen bi ko non doni bla no nashidi ke to monon bulu ni mangoro problem su le kanu nyaga mi wona baru patte min kadu yere o ko nyini ni ko kala ka kerengere manu en nuru muhammad soro kay nu mo soro parbe manu yere jaw ko faraka nu bitu ka firi gero lo kan doni mo so ma kata ni mo ni alaka je jema ko mimi ko konna la tidu ko awno wisila inshallah o temenen ko be halbi ni manguru probulu kelin ta ka je temine baru mo mo be ka ko jabeti jugumande bula ko tebe ko jija ko manguru probulu ni dro dinta an woro ni yo soro ba tomonon lili doni ni do ba tomonon lili soro tomonon bulu doni dige ko manguru probulu paranyonga baru ka du dagala ka tubi ni amona sokoma uga me verwiti nye kiliyan uga taraka tu sengi mana ke jabeti na trafon be kaka jugu ko sebe mana jugu ya chugo ni norlan kella itan nan ci ta fatio ka ko mi yere ko o to menen ko fe niya di jabeti ka mikla ka du ma tanson na trafana ka manguru probably te tintan woro doro o to menen ko su ko molol digi ana bulu o do ni midi to monon dunte bulu do ni fene fara ko kan du dagala ka tu bi ni amono kami to ko ma kligan pe shupe me munu ka extension ruba kelen ko ka dumi ke
ni ala ka je n'u dira na tan a naani kɔnɔna la hali ni y'a sɔrɔ tension bɛ yɛlɛ k'u sɛgɛn de bari u bɛ lafiya sɔrɔ a ko la kosɛbɛ nka minnu bɛ foyi tɛ tension jiginta de u k'u jija dɔrɔn u bɛ tɔmɔnɔ lili de ɲini tɔmɔnɔ dunta in lili ani suruku tɔmɔnɔ lili ani mangoro furabulu den 16 u b'a fara a kan k'a tobi olu b'a min su fɛ ka sɔrɔ k'u da n'u ye dumuni kɛ u k'a min yanni u da waati cɛ ou n'a ka nɔgɔ mɔgɔ ma k'a dɔn ka sɔrɔ k'i da kɔni bɛ ka waati bila la ni mɔgɔ min fɛnɛ y'a k'o kɛcogo la inshallah tile 14 kɔnɔna la tension mana juguya cogo o cogo k'a bɛ jigin n'i y'a kɛ nin kɛcogo la inshallah i bɛ lafiya sɔrɔ i k'o ko ɲɛw la baro hali bi n'i y'o mangoro furabulu n'o tɔmɔnɔbulu kelen ta k'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko juguya de fanga ka bon u nɔfɛ kosɛbɛ baro ko ko jija dɔrɔn ka mangoro furabulu tigɛ den 45 wa pɔnpɔnpɔgolo furabulu min den 45 ka tɔmɔnɔbulu tigɛ k'a kɔnte den 92 mɔgɔw bɛ taama siraba min sanfɛ kosɛbɛ u k'o bɛlɛ den 7 ta kɔfɛ u ka se mɔgɔ ma u ka sabatiya da sɛbɛw ye siɲɛ 41 u n'o nasi ni fura in de fara ɲɔgɔn kan baro k'a datugu tile 3 ni cɛ don ni muso don tile 4 tile 3 kɔfɛ a b'a foli daminɛ ni muso don tile 4 kɔfɛ a 5nan ale b'a foli daminɛ a bɛ koko 11 k'a la ni cɛ don u ko 9 nka n'o gɛlɛyal'u bɛɛ ma dɔrɔn u b'a fo ko 3 baro n'u ye nin ko ni ala ka jɛ juguya nasira fɛn fɛ n'o de ɲɛsinnen don i ma ala b'i kisi ni b'i tanga ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ min y'a kɛ inshallah o tigi b'a jaabi o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi n'i y'o mangoro furabulu kelen ni tɔmɔnɔbulu kelen ta k'a jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ an balaka dɔw bɛ yen sin dimi de b'olu sɛgɛn kosɛbɛ ni o degun bɛ mɔgɔ min kan dɔrɔn baro o tigi k'a jija a ka mangoro furabulu ɲini k'a siri k'a kɛ kuru 3 o tɛmɛnen kɔfɛ a ka zɔɲɛ kuru 7 ɲini k'a fara ni k'a k'a to daga la k'a tobi ni fura in mɔna a bɛ furaji fɔlɔ bɔ a bɛ tulujɛ safunɛ de ɲini k'o mun sin na a ka sin wusu ni a ye furaji fan 2 a bɛ taa ko o la ka furaku kelen ta zɔɲɛ la k'o kɛ ka sin digidigi baro n'a y'o kɛ k'a digidigi a b'a bila mana kɔnɔ a b'a ko fo ka taa se tile 11 hakɛ ma ka d'a kan furakuru bɛ bɛn 11 ma kelen o kelen a b'a kɛ ka sin digidigi ni ala ka jɛ sin dimi mana kɛ cogo o cogo n'i y'a kɛ nin kɛcogo la nɛn de b'a la o nɛn de t'a la o kuru de b'a kɔnɔ a mana kɛ sin dimi nin sira fɛn o fɛ n'i y'a kɛ nin kɛcogo la alhamdulilayi i bɛ lafiya sɔrɔ o la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi n'i y'o mangoro furabulu kelen ta k'a jateminɛ ani tɔmɔnɔbulu kelen i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ mangoya yɛrɛ de ko olu kan mana don diɲɛlatigɛ ko o ko la u bɛ mangoya sɔrɔ o la baro n'o degun bɛ mɔgɔ min kan dɔrɔn k'o tigi k'a jija a ka mangoro furabulu ɲini den 7 o tɛmɛnen kɔfɛ a ka tɔmɔnɔbulu den 45 baro ni zɛgɛnɛ sɔrɔla a b'o ci jɛman min b'o kɔnɔ a b'o ɲini den 45 a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a y'a susu a ka nin nari ɲagami a ka misi zɛmɛ dɔɔni ɲini k'o k'a la baro a ka sɔrɔ ka pasi min ka d'a yɛrɛ a k'o k'a la a ka ɲagami a ka musukulu la a k'a mun daminɛ ni ala ka jɛ tile 14 kɔnɔna la a bɛ manja sɔrɔ foyi siga foyi tɛ o la ni mɔgɔ min fana y'o kɛ inshallah o tigi bɛna a jaabi o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi n'i ye o mangoro furabulu kelen n'o tɔmɔnɔbulu kelen ta k'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ kɔnɔnabana de b'u sɛgɛn waati bɛɛ lajɛlen na hɛrɛma ko ko nasira kan baro ko ko jija dɔrɔn ka tɔmɔnɔbulu a ko fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ u ka mangoro furabulu k'u kelen tigɛ ni k'a siri ka kɛ siri kelen u ka kuru ɲini kuru kelen u ka turuba fara ɲini kuru kelen baro u ka nin bila la ka ni a mɔna u ka di dɔɔni ɲagami a la u k'a min sɔgɔma sanfɛ su fɛ n'ala ka jɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ nin kɛcogo la inshallah u ko ko nasira fɛn o fɛn na i bɛ lafiya sɔrɔ a la a mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko kɔnɔnajeli de kɛlen don k'olu sɛgɛn kosɛbɛ f'u k'u jija dɔrɔn u ka nɛrɛ fara dɔɔni ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ u ka buwanan fara dɔɔni ɲini u ka tɛrɛnin kun ɲini ni k'o fara a kan o kɔfɛ u ka mangoro furabulu tigɛ kuru kelen ni k'o fara nin kan u k'a don daga la k'a tobi ni a mɔna u ka situlu dɔɔni kɛ a la bari u k'a min sɔgɔma tilegan fɛ su fɛ ni ala ka jɛ ni mɔgɔ min fana y'a kɛ nin kɛcogo la kɔnɔnajeli nasira fɛn o fɛn i bɛ lafiya sɔrɔ nka ka situlu k'a la n'o min kɛra ala mɔgɔ min ma i bɛ di dɔɔni ɲagami a la walasa a bɛ ka ja ni mɔgɔ min fana y'a kɛ nin kɛcogo la inshallah i bɛ lafiya sɔrɔ i ka koɲɛ la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi n'i y'o mangoro furabulu kelen ani tɔmɔnɔbulu kelen ta k'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka koɲɛw manu min da ko k'a baro a daminɛ ka d'u la mɛ i bɛ taa sɔrɔ a cɛmancɛ o bɛ tiɲɛ u bolo o koɲɛ fɛnɛ lahalaya fɛnɛ bɛ mɔgɔ minnu ka ko la dɔrɔn k'u jija u ka mangoro furabulu ɲini k'a tigɛ k'a siri k'a kɛ kuru 5 u ka dugalenbulu kuru 1 ɲini u ka sanan kuru 1 ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ u ka burencɛ dili ɲini ni k'o fara nin kan u k'a tobi ni a mɔna ale furaji bɛ siyɛnɛ filen kura de kɔnɔ
ni y'a siyɛnɛ pilen kura kɔnɔ ka taa ni a ye ka yɛrɛ puruke fɛn dɔ kɔnɔ ka fura in koko kelen bɛɛ kɛ fura ɲɛ ka ɲi u k'a ni pilen fara ɲɔgɔn kan ka tigɛ tigɛ ni k'a bila a kɔnɔ ni mɔgɔ min fana kɛcogo la inshallah i bɛ lafiya sɔrɔ i ka ko ɲɛ la wa i bɛ hɛrɛ minnu fana ɲini i b'olu sɔrɔ yɛrɛma n'i y'o mangoro furabulu kelen ta k'a jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw waati bɛɛ lajɛlen na denmisɛnninw ni fariganmisɛnw de bɛ kɛ ɲɔgɔn na o degun bɛ mɔgɔ minnu kan dɔrɔn fo k'u jija u ka mangoro furabulu tigɛ k'a kɛ furu kelen u ka jalafara ɲini k'o fara a kan o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ jiri ma ko feere u ka feere furabulu ɲini dɔrɔn ni ka u fana fara ni kan u k'a don daga la k'a tobi ni a mɔna u ka denmisɛnninw ko n'a ye tile 3 kɔnɔ ni musomanw don u b'a ko tile 4 ni mɔgɔ min fana y'a ko ni ko cogo la ni ala ka jɛ den ka fariganmisɛnninba bawa i bɛ lafiya sɔrɔ ko ɲɛ la hali bi n'i y'o mangoro furabulu kelen ta k'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko walijuru karilen don u kan na fo k'u jija dɔrɔn u ka mangoro furabulu ɲini u k'a feere k'a kɛ furu 3 o tɛmɛnen kɔfɛ dugalen furu kelen fara nin kan u ka sanan furu kelen fara nin kan u ka jateminɛ sirada la jiri min bɛ yen nɔ ni mɔgɔw bɛ tɛmɛ a jukɔrɔ k'o fana ɲini ni k'o furu kelen pe fara nin kan hakili la a bɛ bɛn 7 ma u ka nin don daga la k'a tobi nka n'u b'a tobi u ka kolonkisɛ ɲini den 11 cɛ fara muso kan u k'o bila daga in kɔnɔ ka sɔrɔ ka fura in don a kan k'a tobi fura in mɔna k'u jija u ka koko 7 kɛ a ma parce que ni koko fɔlɔ yɛrɛ kɛ yanni i ka koko 7 sɔrɔ a kɛra juru nasira dɔrɔn fɛ inshallah ala bɛ bɔda di i ma o juru sarali ko ɲɛ la a ka mɔgɔ ci o k'a sara a k'a se di i yɛrɛ ma i k'a sara ni mɔgɔ min y'a kɛ nin kɛcogo la ni ala ka jɛ inshallah o tigi bɛna wasa sɔrɔ ala kosɛbɛ hali bi n'i y'o mangoro furabulu kelen ta k'a jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ni suramɔgɔ de bɛ kɛ ɲɔgɔn na ka caya ka daga kelen di kanubaga ni lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma mangoro furabulu nasira kelen kan i bɛ jija dɔrɔn i bɛ mangoro furabulu tigɛ den 16 o kɔfɛ i bɛ mangoro ju lajɛ mangoro ju bɛ yen n'a kɔrɔlen don dɔɔnin i b'a kɔrɔ a n'a tile bɛ fara i b'o bɔ n'i y'a kɔrɔ n'a tile bɛ fara bɔ i bɛ jija i bɛ mangoro dili in dɔɔnin ɲini n'i y'a dili sɔrɔ waati min na i bɛ na nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a don bɔgɔdaga kura kɔnɔ i bɛ ndigiɲɛso 7 bɔgɔ i b'o ɲini ni k'o fara a kan i bɛ sɔrɔ ka ji k'a kan nka kɛrɛnkɛrɛnma i bɛ baji ɲini o kɔfɛ i bɛ kɔrɔlaji fana bɔ i b'o 2 de kɛ fura in kan k'a datugu tile 2 a sabanan i b'a koli daminɛ i b'o kɛ koko 7 ni muso don a b'a datugu tile 3 a 4nan a b'a koli daminɛ a fana bɛ koko 7 k'a ni mɔgɔ min y'a kɛ nin kɛcogo la ni ala ka jɛ sulamɔgɔw ka masiba n'u ka fitinɛ ala bɛ don i n'o ayiwa bagayo naam ayiwa an b'a fɔ ala ka barika don fɔta la ami an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don i ye fɛn o fɛn di an ma sa ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na ami a diyara n ye kosɛbɛ i bagayo ama kulubali merci k'an bɛn bɛɛ ka i abonné